Bi ye tarata ye juin kalo tile 23 san 2026. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, foli belebeleba an b'o ta ni ka o di aw ma. Kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se sibiri ma, nin y'ale waati selen, a y'aw bisimila. A dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko fɛn min ye baki kiimɛliw ye, o baaraw olu daminɛna kunun juin kalo tile 22 san 2026 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la. A yira k'a fɔ ko fɛn min ye kiimɛlikɛla maa 146 n'a kunkanfɛn, olu de kɔni ye u kan bɔ. Fɛn min ye npogotiginin 71 ani 755, olu de kɔni bɛ a la. Ɲinan ta yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa, u tilala kalanso 517 de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ. Bɛɛ b'o o la ka taga se Moritani yɛrɛ kɔni, ale ye dɔw yɛrɛ kɔni ni ka olu bisimila, n'olu bɛ t'i jɔ maa 68 kɔni o bɔɲɔgɔnko la. An ka faba kɔnɔna la yan nɔ, an ka minisiri ɲɛmaa, ale ye a baara kunfɔlɔ ni ka olu enveloppe kɔni dayɛlɛ lycée ba Aminata Jalo kɔni ale o kɔnɔna la. Minisiri a ye ladilikan kɛ ka ɲɛsin kalandenw olu ma ani ka tila ka foli kɛ ni ka ɲɛsin kalan lakɔliden kɔlɔsibaw kɔni olu fɛnɛ ma. N'an ka faba kɔni ale kɔni o bɔra la, an bɛ taga an ka marabolo olu kɔnɔna la. Baki kiimɛli baaraw kɔni olu bɛ ka kɛ a kɛko ɲuman kɔni na. Ɲɔrɔnkaw olu fɛnɛ kɔni fɛ yen nɔ, baki kiimɛli baaraw kɔni olu dayɛlɛla lycée Fodié Magiraga ale kɔni o kɔnɔna la. Kalanden 713, olu tilala kalanso 5 kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana cɛmancɛ bolo yan fanfɛla o la, ni o ye Bankasi ni a lamini ye. Bankasi ale filɛ Banjagara mara la. A baaraw fɛnɛ kɔni olu nun donna Sege marabolo kɔni o ɲɛmaa fɛ. A yira k'a fɔ ko lakana bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan walasa lakɔlidenw olu bɛ se k'u ka baara kɔni a kɛ a kɛcogo ɲuman na a cogoya min na. An bɛ taga Yuwarikaw olu fɛ yen nɔ. Yuwari n'a lamini fɛnɛ kɔni kɔnɔna la, kalan kɔni ale sigira yen kosɛbɛ. Kalanden 31, olu kɔni bɛ ka u ka kiimɛliw kɛ a kɛcogo kɔni o la, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa science sociale kɔni o taa sira fɛ. An bɛ taga Tɔnbɔkutu mara fɛnɛ kɔni o la. Tɔnbɔkutu ale bɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛ la o la. Fɛn min ye Tɔnbɔkutu préfet, ale y'a yira k'a fɔ ko kalanden 191, olu de bɛ ka kiimɛli kɔni ni ka o kɛ. A y'a yira k'a fɔ ko maa o maa, e de kɔni sɔrɔla yuruguyurugu la bac sale kɔni ale kɔnɔna la, yafa tɛ kɛ i ma. I ni ɲangini min ka kan, o bere o bɛ da i kunna. An ka kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la, olu sanga a n'a ka wagati, u ka sɔmi kɔni o bonyanen don banbaganciwale tigilamaw olu ɲinini fɛ kosɛbɛ. O siratigɛ la sa, fɛn min ye kunun juin kalo tile 22 ye san 2026, u taara bɔ banbaganciwale tigilama dɔw kɔni dagayɔrɔ o kan Sofarakaw olu fɛ yen nɔ. Sofara filɛ an ka jamana tilebin yan fanfɛla o la, kɛrɛnkɛrɛn sa Mɔpti mara o yɔrɔ kɔni o la. Fɛn min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ye, ale y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw kelen kɔni kɔ wagati min na ka u sɔmi janya ni maa ninnu kɔni na, sanfɛ pankurun kɔni o kelen kɔ ka u bugunnatigɛ kosɛbɛ, k'a ye k'a fɔ bolimafɛn sen 4 ni o ye pick-up ye ka taa se bolimafɛn sen fila 5 kɔni o ma, ani u kɛlen don ka taji marayɔrɔba kɔni ni ka o kɛ u dagayɔrɔ in na, ani ka tila tuguni ka panneau solaires ni ka olu kɛ. U kɛlen don ka yɔrɔ in kɔni ni ka ale kɔni kun kɛ u sigiyɔrɔ de ye. Sanfɛ pankurun kɔni ale ye nin maa ninnu kɔni ka u to u ka lafiya la wagati min na, ka susuli kɔni ni ka o da u kan, k'u bololaminɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ, ani ka tila ka u yɛrɛ kɔni caman ni ka u bɔnɛ u ni na. An ka finitigilakaw ka ɲɛmaa, ni o état-major général des armées, a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw olu bɛ ka san sɔrɔ banbaganciwale tigilamaw kan ka taa fɛ sanga a n'a ka wagati. Bolimafɛn sen filaw ka taga se bolimafɛn sen sabaw olu bugunnatigɛli kɔni sira ma, ni o ye ka plaque d'immatriculation kɔni kɛ bolimafɛn ninnu na, a baaraw olu daminɛna tɛnɛn tɛmɛnen, ni o bɛnna juin kalo tile 15 kɔni ma san 2026. A yira k'a fɔ fɛn min ye bi tɛnɛn A yira k'a fɔ kunun tɛnɛn juin kalo tile 22 san 2026, a baara kɔni a bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ ka taga a fɛ. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boliko koɲɛ olu ɲɛnabɔli ma, ale kɔni ye an ka finitigilakaw ni ka olu lafiya baara in ale la kosɛbɛ, k'a sababuya kɛ a ye maaw kɔni ni ka olu bila ka taa u dagayɔrɔw kɔni na, walasa ka se ka t'olu ka bolimafɛnw bugunnatigɛ ni kow kɔni olu ɲɛnabɔ cogoya min na. O yɔrɔ dɔw bɛ tali kɛ camp du génie militaire, ni o ye base B kɔnɔna ye, ka taga se Dawudabugu GMS kɔnɔna o ma, ani camp militaire min bɛ Kati fɛnɛ o kɔnɔna ma. A yira k'a fɔ musaka min kɔni kan ka bɔ, musaka in bɛ t'i jɔ sefa wari 2400 na. Ni musaka in yɛrɛ kɔni bɛ taa jamana ale ka waganda de kɔnɔna la. Bolimafɛn dɔ ni ale kɔni tun falen don minɛnw de la kosɛbɛ karidon juin kalo tile 21, a tun bɛ ka i kunda Youwarou de kɔni o kan. Ni bolimafɛn in yɛrɛ kɔni ale yɛlɛnna mugujugu feere de kɔni o kan, min ni a pɛrɛnna ni u ye. Bolimafɛn in kɔni tun bɛ ka i kun bɔ Moritani kan ka i kunda tagayɔrɔ yɛrɛ kɔni o kan. Mugujugu kɔni pɛrɛnnen wagati min na sa, bolimafɛn bolila ale ni maa kelen kɔni olu tanyana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o la. Fɛn min ye bolimafɛn degebaa yɛrɛ kɔni sa, ni o ye paranti ye, ale fɛnɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna. U y'ale ta ni ka taa n'a ye Youwarou lapitaniso o la teliya la, walasa a bɛ se ka kɛnɛya kɔni o sɔrɔ. Dugu marabaaw olu y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la. An bɛ taa Kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ. Kɛɲɛba finitigilakaw olu kɔni ye sigana ta ni ka kamalen dɔw kɔni ka olu sɛgɛrɛ, min n'u ka sigana fanga kɔni bonyana u kan kosɛbɛ. O kɛra Keregoto ani Sanzato, nin dugu kofɔlen ninnu filɛ nin ye Kɛɲɛba o lamini na. U ye sigana min kɔni ta ka u sɛgɛrɛ, o sigana kɔni a taara bɔ o kan, ka sababuya kɛ u ye u minɛ wagati min na, u y'a ye k'a fɔ ko maramafɛnw kɔni caman de bɔra u bolo, ni o dɔ bɛ tali kɛ pistolet artisanal kan, ale ni fusil à pompe den fila o kɔni kan, ani minɛn wɛrɛ suguya wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni ni sɛgɛsɛgɛli boloma u ye olu minɛ ka olu don bɛrɛ la. Ni maa ninnu kɔni u minɛna ni ka u di finitigilakaw ma ka sɛgɛsɛgɛli tɔw ni ka olu ta sira fɛ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, an ka faaba kɔnɔna la nɔ, sogo kɔni ale sɔngɔ gɛlɛyalen ba de don, k'a sababuya kɛ sogo ale kilo o bɛ ka feere sefa wari 1000 de la. Waati la fɛn min ye denbayatigiw ye, olu kɔni tun bɛ sogo kɔni ni ka o sɔrɔ ka kɛ u ka na la. Nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, sogo ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ale fɛ, an b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni kɛlen don ka i kɔ don sogoko kɔni o ma. I b'a ye k'a fɔ hali n'a sɔrɔ sogo yɛrɛ kɔni ale gɛlɛyara, o b'a sɔrɔ jɛgɛ kɔni o bɛ se ka san. Nka an b'a ye k'a fɔ nin wagati in na, jɛgɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔni ale tɛ ka se ka san. Maaw yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, yala a ko yɛrɛ kɔni bɛna kɛ cogo di? Mɔgɔw bɛna mun de sɔrɔ sisan ni ka kɛ u ka naw la, walasa ka se ka u ka gaw olu ja cogoya min na? Nasanaw olu kɔni sɛbɛkɔrɔ kamana gannen don. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Kɔngokaw ka jamana o kɔnɔna la. Dɔgɔkun 5 o kɔnɔna la, a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Ebola bana ye, a ye maa 1000 ni ka o de kɔni minɛ. Maa 500 olu kɔni ntanyana Ebola bana kɔni o la. A bɛ ye k'a fɔ ko nin bana in yɛrɛ kɔni a bɛ ka san sɔrɔ u ka jamana o kɔnɔna la. Burundɛw ka jamana ɲɛmaa nin wagati in na, ale bɛ Kɔngokaw olu ka jamana o kɔnɔna la, min n'a talen don tile 2 bɔɲɔgɔn ye kɔni o la, ni o ye Evariste Ndayishimiye. Ale kɔni talen don ka se ka ni o ye Evariste Ndayishimiye, ale kɔni ye Union africaine fɛnɛ kɔni o ɲɛmaa ye. A sera kunun juin kalo tile 22 Kinshasakaw olu fɛ yen nɔ, min n'a bisimila u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale fɛ. Nin jamana ɲɛmaa fila ninnu kɔni bɛna kuma falen falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, kuma falen falen min ni a bɛna boli fɛn min kan, ni o de ye Ebola bana min ni a bɛ Kɔngo jamana ale kɔnɔna la, ka taga se u ka nafasɔrɔ siraw olu fɛnɛ kɔni ma. Ka kunnafoni datugu ni Faransi jamana ale kɔnɔna ye, denmisɛnnin fila olu kɔni su de yera u somɔgɔw ka bolimafɛn kɔni o kɔnɔna la. Nin denmisɛnnin ninnu kɔni si bɛ t'i jɔ san 2 ka taga se san 4 o ma. A yira k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, funteni kɔni ale fanga ka bon kosɛbɛ Faransi jamana o kɔnɔna la, min ni a degré bɛ t'i jɔ degré 37 kɔni o la u ka marabolo kɔni olu kɔnɔna la. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu dayɛlɛla ka se k'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni de kɛra nin ko in ale sababu ye. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, nin kunnafoni damadama tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la. Yanni an ka kunnafoni datugu sa, tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔmadondonbaa ye. Tunga lafiya min ni a nalen don tungarankew olu lafiyali kama. kosɛbɛ ni waati in na. K'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ logements sociaux ale programme bɛ Tunga Lafiya maaw olu bolo. Logements sociaux min n'u bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala, Jalakɔrɔbugu, Golobugu, Jatula, Samaya ani Samankɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ i sen ka ye logements sociaux in ale programme na, a prix fɔlɔ ni o ye a sɔngɔ fɔlɔ ye, o ye sefawari miliyɔn 26 ye. Terrain ani so, terrain ninnu bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye. Wa n'a jɔra, étage soubassement de b'a k'a kɔrɔ. Min bɛ duguma, ni Ala ye nɔgɔya kɛ don n'a nataw la, i bɛ se k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fana jɔ a sanfɛ. Tunga Lafiya kɛlen don ka olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu boloda. Logements sociaux in ale condition tɛ foyi ye, i ka kɛ sarata baara la, i sigilen bɛ jamana min kɔnɔna la, ni o de ye i ka kɛ fonctionnaire ye. E maa min bɛ yen nɔ ko e tɛ fonctionnaire ye, Tunga Lafiya bɛ se ka étape par étape de kɛ e ye, ni o ye soubassement, élévation, dalle, finition. N'i pɛrɛla étape min kama, i bɛ na ni o wari ye. N'i tɔgɔla terrain kɔni o b'i bolo, hali n'o y'a sɔrɔ i tɔgɔla terrain b'i bolo fana, i bɛ se ka don Tunga Lafiya ka logements sociaux ale programme na n'i tɔgɔla terrain o ye. Tunga Lafiya ko ko maliyɛnden fɛn fɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so sɔrɔ Mali ale kɔnɔna la. Sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, Tunga Lafiya bɛ na sotigi dɔ ka so clé ni ka o di a ma Banankɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ, ni o ye soden 3, ɲɛgɛn 2, magasin, gabugu, salon ani terrasse. A bɛ na o di Banankɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ. A y'aw jija aw ka kɛ u ka live kɔnɔna la sini midi wagati, ni o bɛ bɛn Bamakɔ midi ale ma. Aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.